Auni yang ma bi amena supu do de ke min kadi maakɔrɔbaw da wa akadi demsew fana da ale supu ngone akadi bedida amena ke ni nura mɔgɔw ka avoine awo avoine be sɔrɔ nura mɔgɔw bolo dɛrɛ wa nɔnɔmugu fana kɛrɛbɛtɛ o bɛɛ lajɛlen be sɔrɔ u fɛ an be ji litiri kilancɛ k'an ka da kɔnɔna na komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an ka da in kɔnɔna na an be kɔgɔ dɔɔni k'a la tomati b'a la karɔti b'a la marinade bingɛnɛ jaba dɔɔni sogobu awɔ sogobu de be k'a la dɛ nka ni sogokoloma ka di ye baasi den kelen t'a la poivron dɔɔni fana b'an ka da kɔnɔna na ne ka supu in ti bɛrɛ ye bi o de y'a to ne bɛna avoine temi verre ɲɛ kelen bɔ ɲango dɔrɔn da nka n'a sɔrɔla i ta ye dagaba ye i b'a caya ka tɛmɛ nin ka dɛ sabula supu min don a ka di kosɛbɛ an ka da kɛfɛnw balabalalen ɲuman an bɛna bɛɛ bɔ sisan ka taa susu kolonin kɔnɔna na an b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ walima n'a sɔrɔla mixeur b'i bolo i b'a bɛɛ si mixeur kɔnɔna na i bɛ ji dɔɔni fara a kan i n'a fɔ ji kari bɔ ɲango an bɛna avoine minnu an ka da kɔnɔna na awɔ nura avoine kɔni ale kɔni a ɲɔgɔn tɛ dɛ wa a k'a dɔn k'a fɔ ko 100% naturel de don an bɛ tasuma dɔgɔya a kɔrɔ k'a to yen nɔ a ka tobi miniti damadɔ i bɛ sin k'a ye ten nɔ a bɛ sin ka dunni dabɔ ten dɔ n'a ye dunni dabɔ an ka nafɛn ninnu ni minnu an y'a sin ta an bɛna olu bɛɛ lajɛlen k'a la n'a sɔrɔla ko mixeur t'i bolo baasi tɛ i bɛ se k'a susu kolonin kɔnɔna na i kɔni b'i jija k'a sin dɔɔni dɔrɔn walasa a ka bɔ ɲɔgɔn na sabula ani n ka di tancogo de la an bɛ épice ni tulu dɔɔni dɔrɔn k'a la n'a sɔrɔla denmisɛn fitinin don i n'a fɔ kalo 6 bɔɲango ayi épice tɛ kɛ olu ta la nka ne bɛna nin di den minnu ma ni maakɔrɔba minnu n'o ye anw yɛrɛ ye den san bɛ san 2 bɔɲango la a mɔni tɔ tolen miniti 5 bɔɲango ye an bɛ épinard bulu dɔɔni tigɛ k'o ni fili a ɲɛfɛ an bɛ sɔrɔ k'a bila sa k'a to yen nɔ a ka wusu a dunnen ba ka di maa dɔ ye nka komi n y'a fɔ cogoya min na nin fasuguya ninnu dunnen man di ne ye ten nɔ i bɛ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma sabula kuma dɔw la n'i y'a jigi ka bɔ ta kan n'a bɛ ka sumaya dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye a bɛ sin ka ɲɔgɔn minɛ dɔɔni ten nɔ nka n'a y'i ja i bɛ se k'i ta dun ka tɛmɛ nin kan dɛ jagobatigiw a ye nura produit ɲini k'a bila aw ka butigi baw kɔnɔna na walasa ne nin maanaw k'a sɔrɔ ja la